Jamana kɔnɔ kibaruyaw bɛ taa n'an ye Sajolakaw fɛ yen. DGCC ale bolofara min bɛ yen kari tɛmɛnen k'a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min senfɛ min ye fasodenw ye u ye kibaruya d'u ma k'a jira sa ko Sajola kɔnɔna na Falaye taji a bɛ ka feere tɛ san sɔngɔ la station caman na station 11 ɲɔgɔn ko u ye olu kɔni ye k'olu dɔ Sajolakaw fɛ yen ale ni Kurukotɛkaw olu fɛ yen ko sabula sɔngɔ u tɛ ka o bato DGCC kɔni taara sa ka olu datugu ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka papier k'a la k'a bɛɛ lajɛlen datugu k'a jira sa k'a fɔ ni Ala sɔnna ma a ko bɛɛ lajɛlen na bila nin waati in na sariya tigilamaw olu ka bolo kan nka taji kɔni olu t'o feere fo min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka segin ka se a dan na sabula dugudenw olu ye kofɔli kɛ an ka marabolo kɔnɔna na motow olu fana nimero sigili daminɛna n'o y'a sɔrɔ Bamako ya jama bɔra ka caya dugu kɔnɔnaw fana na moto taxiw ni min ye katakatanitigiw ye kabini kunungo ntɛnɛn jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɔra Sogonikɔkaw fɛ Bamako o fara cogo min Kulukoro Segu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka na nka Falaye gɛlɛya kelen de bɛ maaw da kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ koyi ko min ye résidence ye k'o sɔrɔli ye kataba 4 ye duguden caman y'a jira sa k'a fɔ ko f'i k'i bolo bila i kun polisiso dɔw la n'o tɛ ko min ye résidence ye k'a tɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ sɛbɛn kan ka dilan fu majɛ minnu fana yera baara la o ye k'a fɔ marabolo kɔnɔna na min ye minisiriso ka maaw ye jama man ca ye kosɛbɛ o de la sa dugu caman na bi welewelemada bilalen don sa k'a jira k'a fɔ sa ko min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na maaw bɛ se ka caya cogo min na baara in na a ka se ka teliya jama kana taa jɔ Jakarija Jalo ni ale bɛ Bamako kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale y'a jira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka fara jama kan cogo min na don nataw la maaw ka se k'u ka baara sɔrɔ gɛlɛya minnu filɛ nin olu fɔra dugudenw fɛ kosɛbɛ n'o ye maaw bolo ka suma mansin na ye ani fana jama bɛ firi u ka cogo min na u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa jamana kɔnɔna fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro Segu ale ni Bafulabew ni Kuri marabolo ninnu kɔnɔna Falaye olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko fo min ye jama ka caya n'o tɛ a bɛ ka kɛ cogo min na bi jama min bɛ bɔ ka na caman bɛ taa so k'a sɔrɔ min ye tuuru a ma se olu ma halisa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la Yoroso Kuri ani Bafulabe ko sanji kɔni ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ saba in na n'o y'a sɔrɔ Yoroso Kurikaw fɛ yen arajoso dɔ kɔni o minɛnw bɛɛ lajɛlen cayara sanji fɛ ka taa fili fo yɔrɔ jan fiɲɛkolo fandanbada fɛ o ye Kurikaw olu degun kosɛbɛ Yoroso ale cercle kɔnɔna o don o fana na tuguni u y'a jira sa k'a fɔ ko fiɲɛkolo fandanbada kɔni bɛ ci kosɛbɛ Futubakaw fɛ yen Ɲambiya n'o bɛ Bafulabe marabolo fana na olu y'a jira sa ko kabamɛgɛru kɔni ye tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ wa kabamɛgɛru in fana a kɔni binna muso dɔ n'a den kan Ala farala olu kan foyi ma u sɔrɔ u ni kɛnɛ bɔra a ko la halisa sanfiɲɛko ta na fanfɛla la fana a jira k'a fɔ ko Kitamara fana na min ye fiɲɛkolo fandanbada kɔni taara ni yiriw caman ye min ye mangoro minnu tun bɛ ale ni maa minnu ka lemuruw fana tun bɛ yen olu caman fiɲɛkolo ale ye tiɲɛni kɛ o la Falaye min ye Keɲorobakaw fɛ yen kasobo min bɛ yen ko kasoden kura bɛ ka taa yen su ani tile Bamako kasoboba k'a falen no jama na o la sa u bɛ ka dɔ bɔ o jama la min ye jama fanba kɔni ko bɛ ka bila ka taa Keɲorobakaw fɛ yen ale ni Joyila kasobo na yaasa Bamako kasobo kɔnɔna bɛ se ka lafiya cogo min ye nin wulikajɔ ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kiiri minnu bɛ ka sigi sen kan jaabi bɛ ka sɔrɔ o la Kayikaw fɛ yen Tigresi k'ale binna Bamako Amazoni o ɲɛkɔrɔ koyi muso ka ndolati hukumu kɔnɔna don min ye Kayi tɔn ye nin ye ale kɔni senbɔlen ko la fiyewu 71 o de kɛra ale la ndolata in kɛra sibiri tɛmɛnen kalo tile 31 stade Ablaye Makoro Sisoko la Kayikaw olu fɛ yen Bamako ya sa Falaye ka kɔkan an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw k'olu kuncɛli baara kɛ n'o ye sa an b'a jira yan'an ka a kuncɛ n'o ye Falaye an b'a jira sa k'a fɔ Tumutukaw fɛ yen min ye nin waati in na a yirala k'a fɔ ko degun min ye Tumutukaw sɔrɔ maa 65 min bɛ n'olu ye degun sɔrɔ waati min na Bamacɔrɔ ɲugawale kɛbaaw bɛ yen ko olu ka musakaw kan ka sara u ye CPI fɛ waleya in kɛra maa min fɛ sa o ye Alassane Abdulaziz Mohamed Mahmoud ye ni ale de tun ye polisi ɲɛmaa ye Mujao ninnu ale ni Bamacɔrɔ ɲugawale tɔgɔ la waati min na sa Bamacɔrɔ ɲugawale kɛbaaw kɔni tun ye fanga sɔrɔ an ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ san 2013 san olu kɔnɔna na